العالمين. الحمد لله الذي جعل الأوقات مواسم للطاعات، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الناس اتقوا الله واحفظوا أوقاتكم بفعل ما شرع الله فيها من الطاعات. يقول الله تبارك وتعالى: هو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. ومن أعظم هذه المواسم عشر ذي الحجة التي أقسم الله بها في كتابه المبين، فقال: والفجر وليال عشر. وروى البخاري من حديث ابن عباس رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله من هذه الأيام، يعني أيام العشر. قالوا: يا رسول الله، ولا الجهاد في سبيل الله؟ قال: ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجلا خرج بنفسه وماله ثم لم يرجع من ذلك بشيء. الحمد لله تنوب عليه رب العالمين دافب لم مسد. الحمد لله تنوب عليه ألمي جعل الأوقات مواسم للطاعات، أيواتك على بطوك كمي أمي شيريا كروكرويا وعلى كلبان دياكا على كلنجو فرنغند على لا في ذاته ولا في صفاته ولا في أسمائه ولا في أفعاله. فرنغات على الذات لا، فرنغند على الله تعالى مغتولا، فرنغند على الطغولة، فرنغات على الله تعالى كبارك تولا. ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. فويتكم على الشغو من مسادو كمن دافع ومن تكلين يلي مسادو الله تعالى كيلي دافع ويلي تكلين. وكو أبشيريا كروكرويا على كراكا تشيدياكا صلى الله عليه وآله وسلم ككشن ما تشابين على فاكو جيدي على كراكا أني على كرا سمو أني أجنيو أني ما صنع كتكو أنو فيتشينغا فكتاسي القيامة سنة سلمة. وكو أني ولد كان غربلا نداء التقوى على يسراني ولدكا على يسراني ولدكا o bedda makka kan o yamaru kayna, bedda makka kan o bilasirali kayna. n'a fɔra ye kari sira ala ɲɛ, n'a sɔrɔ i yɛrɛ b'i yɛrɛ jigi ala ɲɛ siran ye jɔnw fɛ, a ka n'i tɔɔrɔ sabati, ka d'a kan an yɛrɛ b'a jigiya k'a fɔ an bɛ kan da sira kan, nka o t'a bali an seli o seli an kelen kelen bɛɛ bɛ tila k'a ɲini ala fɛ k'a k'an kan da. adamaden i bɛ mina kaban, n'a fɔra i ye yamarula n'o ye, o ye walasa i ka sabati a kan, i ka to a kan, i ka dunmɛ a kan.
awani tisrala yere na fori kasrala ye o malaika metaphori ini kuma minga kan o fori kan yere bunya akmama hatta al anbiya war rusul hali chiduni nabimo Allah ta'ala wasiya kuye ku kasrala ye alladhi Allah ta'ala rakab lasralikain alaka wasiyatu fil awwalin wal akhirin galik manamuni labana mo ala ko kwale ni ndefu be mamun kona onye ani ayaru kwanga sra alaye ya rabbi ala kan fara an yasran jonga aslamo anga wati koloshi ihfazu awqatakum ayaka wati koloshi wati de koloshi chugodi ode wati minni ala jeyini ni bara minga kan kana to fieka dola kano yebebe kana to kachibulo wati mi ni oni alaka ya murkam min labato likaka ijando o ya murkai labato la o wati kono kana seli wati bo seli kula ka to fenware ki sugula o wati kono min de seli kana to sungolu ka sugula ife ni kore min te shun farda dili akono abo chugula wati mini minga ngake ijantola kadaka wati de fe na temena atemela mi masifolo o garanti te mashibul wati mi masifolo hali segon kili ba tsiko garanti iyere yewla tsika garanti mawre wati mi manna folo halo segon kili mashidu rotola o ini ala sonaka minjira mina o wati na taula amma wati mino temena hal yedu kolo ko kama fana be faranyonga utsika kile kilin sigi kana kile kilin mina temena dafa utusi okmana wati rejme yisa ibe mina ifle nyina mayala kumani mina de kana okma de chien ko minganga ko la kisigi ko fle ko nama ke biana ke donre nama ken wati na na ke wati wore wati na taw adama don rotola a chami nyina ni gode adama don be febbe koloshi madawla fo wati re o minde be febbe tia sabati imana me ko fe e karite itade do nika wati to besina tani minga nyana ma wati bana o ka tiya bana aka lafiya bana aka kunjigiya bana ngambe jiede ma jiye kuma bege ga fo anga kuma famu anga ni wati kuma tike kuma ere do sharwuli ndege bo adama de o koray ko flesina o bede bana en yorobo fo fena ni o be joli bo andu ya ebo ko de ka ko koloshi bi ka war koloshi ibi ka nyemo ya koloshi ibi bolo fen koloshi o be koloshi ni yere kono no to ko wati o koray di shi hake min kal farima shi hake min kal farima ibi ko kuna ko tiya bibolo ko kalfambe ima idabedo ko kula abke o kumainde kono no kumain bana abana esende o kununu na ble o kununu ma wara de bino ko yina bo ga ya e mo be grina ko de ka ga miere be ko ke esendo kula yina mboko no e wati mana ana made kana tlunge ke ashila mo buka na fulu koloshu iti so ikan na fulu ka tati mfaki nafa haklima koni ma fo na lumo ni kudombalu te ko nafanda doke ya mama biyere ma ni hakli kai kiye ma dafale
ni jento yi ka war ko kuma o kuma ikuna war ko kuma o kuma ka jenki ka nafolo bo kuma o kuma fa ka sori hakili be nafa do dika i hakili be here do ka a muqabilu la no ya kofale la o chugu kili ni la adama de kanga a shi koloshi imanga to wati de kateme ila fula wati minati nafa fuido ekuna adama de be wati mununke klonge fula nati jika je damu tadagalente abo ala refafe awati nafa ika je kula ati nafa ika lahara kula o watu misaliya de be komi war munun bununa adama de no ikuna war min na bununa ima sanike nayi ima sadakati ka baraji soro ima do foila min bi nafa wati fulufulu lebe komi war bunnedi mayre khulasati adama de shi kono wati munun bo fulufulu ku ke kulangulum watu ye war bununu de aro minga junka temoka we nakira sawbi ka kololo sima eba mogo be kabakuya ni ire mogo do ladu no shuraka blayla wal ma ire fedo sani ika kujugu sawborla kwaire bulu ka fengeli ire bulu ka malamone ire ka fenzani jaro bu mogo toro o abu chugo indila adama de ka wati nama baraji sima ama jien nafa sima nafa munun daga be jela tike nyina mayala abukumi abununa ni war bunna ma foye nga amana aduna ala kuta dafe abukumi no ya sori yere kuna war duna murula ka turira la abukumi na fo na sori yere kuna war bora ka do marfala ka chire la ana koy misali ndi ma nga wati bi koloshi ni jumenyi ikan nafa soro ala wati nafa yi fenda madoy a folo priorité be mimbolo oye wati min flesh na nasura ala ya marudi ko kudo ka ka kono abuko mo mun fle nu be juma seli bara wala ni maina kono koray e ka wati farda folo atono folo aqula qurtali no ya ala ka fardai e benzema soro ola wati foloi ala e femi sharia ni wati na no kuma sera ko ke o kuma na komi ka selika wati la onanyo ano aflana a fenkerengere lende ala ya maru keni mini wati na ngambe ala jeini ni bara do nyere buke ka bo nyere yoro wala sanga wati kana ke gwanzai وداتو مؤمنو تننا كوبا على كسمة كما بي وتامتو على كسمة وسيجلي على كسمة ودالي على كسمة أباتو هذا دي كواتي شيتي كفوي كواتي تين تابل دغيا فانا اوي واتي تشويا فلاناي ni wati infle farda tala ko sel wati do temena domasi walma islamaya bara fuyi wajibi ele te kuma munu na yoro ka chanda ba de shikono ko kuma sugula ka ala jeyini ni nawafilu yi ni tatawwu yi ma bi yere sunya ala ni bara munu ka so ma farda ika awa asabana oye ala yere fedo daga adama de ibi nyana ma yake ko munu kono da muta ko munu kono ka so imado haram srafe adama de ka wati dobe o boloka ni ma min turani saba kono alhamdulillah ngana borani saba kono sa mumina ke wati bina ke ka ala soso wal iyad billah wal mawati bina ke fuwe atemenati fu abuko mamunum bita sigite ka ernani duruke ube dam juela o marasi juela chendo wati bete sili chendo wati bete shui nga basro duru ngona ka dimba ya magubala wallahi anyena fi rabbaka dimba a balambe o yoro inay ko olutu ka grembla ko kabali mam so furu kulu bisigi
kuma ninnu yɛrɛ bɛ mɔgɔ minnu da ko kabi ma muso furu yanni i ka muso furu o n'i kɛlen ka muso furu o tɛ kelen ye dɛ i t'i yɛrɛ ladabu an bɛ kuma i fɛ tan fɔlɔ yanni an k'a fɔ a fɔcogo yɛrɛ la waati nata la ni ala sɔnna wala yanni i ka muso furu yanni i ka muso furu n yɛrɛ tun bɛ dumuni kɛ i sen fɛ ten dumuni kɛyɔrɔ kelen t'i la dumuni kɛ kuma kelen t'i la ɲɛ t'i ka fini ko la ɲɛ t'i ka foyi la sisan o bɛɛ sabati bɛ o bɛɛ tan waliden ta n bɛ ka bila so kɔnɔ o cɛ siri bɛ so kɔnɔ baara fɛ e t'i ye barokɛyɔrɔ wɛrɛw de b'i bolo ka waati tiɲɛ tɛ fu nin y'a dama kumaw ye o kumana ko waati bɛ nin fɛn damadɔ kɔnɔ i ma ni farida b'a la priorité b'o de bolo i bɛ waati min na n'o y'a sɔrɔ ala ye yamaru kɛ ni ko dɔ ye kan'a to abada o waati in ka tɛmɛ ka sɔrɔ i m'a don o farida in dafɛ ni ala ka yamarukan tɛ yen ka sanga waati ma i jija i ka waati tɔnɔ bɔ ni fɛn fila dɔ la kelen ye i ma ni baraji ni baara dɔ ye walima ni i yɛrɛ ka ɲɛnamaya nafa sɔrɔ sira dɔ ye i ka ɲɛnamaya nafa sɔrɔ siraw ka ɲɛnamaya damuta minnu ye halala ye o fana bɛ don o kɔnɔ nka an kana to waati ka bɔ nin saba kɔnɔ a ka taa naaninan kɔnɔ o kumana ka sanga nin kuma ninnu ma ala yɛrɛ ko an ma ko ale ye waati in di a batoli de kama a n'a barikadali kama n'i tɛ ala dɔn huwa alladhi ja'ala al-layla wan-nahara khilfatan liman arada an yadhakkara aw arada shukura ko ala de ye su ni tile kɛ u bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ yarɔ waati bɛɛ hali san miliyɔn kelen san miliyari kelen a bɛɛ bɛ jate ni su koli ni dugu jɛli de su ko ni dugujɛ o de bɛ dɔgɔkun yɛlɛma o de bɛ kalo sa o de bɛ san yɛlɛma si yɛrɛ b'o de kɔnɔ ni o hakɛ min dir'i ma ni su ko ni dugujɛ siɲɛ hakɛ min farala ɲɔgɔn kan ka d'i ma o de y'i si o tuma na su koli ni dugu jɛli su bɛ ko dugu bɛ jɛ waati in bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ ko ala y'o kɛ mɔgɔw ye de fɔ ɲɔgɔn kɔ fɛn maa ye liman arada an yadhakkara aw arada shukura ni maa min b'a fɛ ka tasi n'i b'a fɛ ka wajulanw sɔrɔ diɲɛ yɛrɛ su waati yɛlɛma yɛlɛmani o bɛ adamaden darisu minnu di adamaden ma ko ka d'a kan waati bɛ yɛlɛma cogo min na kow bɛ k'a kɔnɔ ahdasuw bɛ kɛ a kɔnɔ ahwaluw bɛ yɛlɛma a kɔnɔ kow bɛ kɛ lahalayaw bɛ yɛlɛma o ko ninnu ni maa min n'i bɛ filɛli kɛ bi aynil basira i bɛ maa min bɛ tasi a bɛ wajulanw sɔrɔ a lamini na ko minnu bɛ la ka k'a ɲɛna a bɛ wajulan sɔrɔ olu la mana ni maa min b'a fɛ ka tasi ka ala dɔn ka ala bonya dɔn ka waju ni ɲɛnamaya ko kɛtaw ye ko su ni tile ka yɛlɛma o bɛ ko caman jira adamaden la aw arada shukura ni maa min b'a fɛ ka barika da ala ye fana su waatiw tile waatiw ala bato kumaw de don ala bato waatiw de don an biya o min kama wa ma khalaqtu al-jinna wal-ins illa liya'budun ma jinɛ ni adamaden dilan foyi kama fo dɔrɔn k'an bato fana an bɛ ko wɛrɛ minnu na an b'an yɛrɛ dɛmɛ ni o kow ye de ka ala bato ala yɛrɛ ye nin fɔ waati ka yɛlɛma na o waatiw la belebele dɔ de setɔ filɛ an ma nin ye o waati ninnu fana na waati dɔ ka fisa dɔ ye waati dɔ bato baraji ka bon ka tɛmɛ waati dɔ kan o waatiw su ni tile yɛlɛmani waati minnu b'an bolo ala jɛɲini ni waatiw don ala bato kumaw de don nka ala yɛrɛ ye kuma dɔw tɔmɔ a la k'olu fisaya ka tɛmɛ kuma dɔw kan o kuma tɔmɔnen dɔ ye tile 10 min n'an kun b'a kan ashuru zilhijja seliba kalo tile 10 fɔlɔ yadɔ ni komi waati sera an bɛ ɲɔgɔn hakili jigin o la tɛ nin ye kuma kɔrɔw de ye wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'u al-mu'minin ka d'a kan a kuma sera o ye seliba kalo tile 10 fɔlɔ min n'an surunyalen filɛ a la ale tɛ waati gansan ye ale ye waati lahɔrɔmama ye waati barikama don waati kɔrɔtalen don i komi sunkalo bɛ cogo min na an bɛ sunkalo fisamandiya fɔ cogo min na dɛ ale fana ye waati min ni kuma kɛra a fisamandiya kan Qur'an nasu la ale kɛra ka hadisa kɛnɛmaw na sallallahu alayhi wa alihi wa sallam
an kuma tɛmɛnen minnu fɔ n'o ye hijidenw ko ye an minnu fana taatɔ tɛ hiji la an bolo ala m'an bololankoloya dɛ mana tile 10 ye bato kɛ kuma ye bato kɛ waati don ala yɛrɛ y'i kale tile 10 sufɛlaw la wal fajr wa layalin 'ashr ko Allah ta'ala y'i kale ni min kɛ fajr la ni k'i kale su 10 ko su 10 seliba kalo tile 10 sufɛlaw de ko don wa nin tile 10 min natɔ filɛ arafa b'ale de kɔnɔ الحج الأكبر يوم الحج الأكبر وبالي بكونو يوم النحر للتنفلي أفسمان دي بيانا لكن صلى الله عليه وسلم كرا كماناك كما من سؤال دي سأم نعباسي من لك انتلي تاين يا رو هيجي ديون على مامي بنزيما كي مامي إبه هيجي لتلي تاين غنو إتا كما بانا هذاك إتاي سماد يودي فرلا يونغ زيادة الخير على الخير خير يحير فرا حيركا و أنغتاي أو كمانا إتايوي على هيجي نغيا مامنوي أقنو الحمد لله الحمد لله ولو ولين بي على كفر دادو ديلي كما وسيفي فانا شويرة تولا على باتوكو bana to kuluma rosa o ye amunu bela toya bana riwati nganna temay relative fula anga no do surala samadia min bala anga fara oni robat kuka bana le tangwanzande am girin sungolo le tan labaka chumina kalayatul qadri sunyini akono o min le tan fanayi o nywana dode Liyatul Qadri su no kɛra sababu ye ka sunkalo su 10 laban tɛmɛ su tɔw la arafa don o bɛna kɛ sababu ye ka nin tile 10 tɛmɛ tile 10 tɔw la o de y'a to dɔnnibaw fɔra ɲɔgɔn kɔ a fisa man diya la dɔw ko sunkalo su 10 laban de ka fisa dɔw ko selibakalo tile 10 fɔlɔ de ka fisa nka dɔw ye kuma in fila bɛɛ fara ɲɔgɔn kan olu ko n'i ye jate ta tilefɛla kan o kumana nin tile 10 in a bɛ sunkalo tile 10 laban ɲɛ ni tilefɛla ye awa ko n'i ye jate ta sufɛla kan ko sunkalo su 10 laban o bɛ nin tile 10 laban ɲɛ ni Laylatul Qadri ɔ k'a sɔsɔli ban sa komi a fila bɛɛ b'anw de ka bolo kan bamananw ko ten ko ni jɛgɛ bɔra Lasinɛ ka jɔ la ka don Huseni ka jɔ la k'a bɛɛ ye filaninw ba ka na ye a fila la min sayara min ye a fila bɛɛ kɔni b'anw de ka bolo kan n'o ye Alakira manto an bɛ Laylatul Qadri su ɲini dɔ in kɔnɔ ni Ala sɔnna a ma an bɛ Arafa fana ɲɛnamaya nin kɔnɔ ni Ala sɔnna a ma k'a fila bɛɛ hɛrɛ sɔrɔ إن شاء الله تعالى أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله أنت كما أثنيت على نفسك جل وجهك وعز جاهك تفعل ما تشاء بقدرتك وتحكم ما تريد بعزتك يا نعم المولى ونعم النصير الحمد لله بجميع محامد الله ما علمنا منها وما لم نعلم الحمد لله حديثا من نامبو كيكا كما كنتوي ابن عباس كحديثي أي حديثي لك عليه الشامة من بولينا بخاري نراني حديثي
ko ala kira ko kishino be kraka ko don shiti mayre manja be ba fam ne ala suna ko kira ko don shiti baragma kadi alai do mununa kateme nin don tanga no seliba kalo tile 10 fɔlɔ in ko don si tɛ yen baaraɲuman ka di ala ye don minnu na ka tɛmɛ nin don ta in kan ɔ don ta in dun a bɛ kalo dɔ de kɔnɔ a bɛ fɔ o ma ko hɔrɔma kalo ko hɔrɔma kalo don ta in a bɛ hɔrɔma kalo de kɔnɔ hɔrɔma kalo dun jihadu tɛ k'o kɔnɔ alakira dun sallallahu alayhi wa alihi wa sallam a ye jihadu samadiya fɔ ka kɔrɔ silamɛya baaraw la jihadu aljihadu fi sabilillah o ye kabako baara ye baaraba don baara min n'a sara ka bon fo ka s'a dan na o komi jihadu tɛ kɛ ale kɔnɔ o kɔrɔ ye baara wɛrɛw de bɛna kɛ ale kɔnɔ tile 10 in kɔnɔ o ye hijiw ni sunw ni ala kusumaw ni ala bato wɛrɛw kuma min na alakira ye nin kuma in fɔ sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ko alakira ma ko hali jihadu min n'an b'o kɛ kalo tɔw kɔnɔ min tɛ hɔrɔma kalo ye nin tile 10 in baara ɲuman bɛ tɛmɛ o jihadu kɛlaw fana ka baara sara la wa hali olu ka baara t'a bɔ ko alakira ko sallallahu alayhi wa sallam wala aljihadu fi sabilillah ko hali jihadu ala ka sira kan ko o t'a bɔ ko fo jihadu kɛlɛ kelen pewu maa min bɔra ka taa a silamɛya kɛlɛ fɛ a yɛrɛ bɔra n'a yɛrɛ kun ye ka bɔ n'a ka nafolo ye ale yɛrɛ tora kɛlɛ senfɛ ye a yɛrɛ ma segin a ka nafolo ma segin ani foyi ma segin a bolofɛnw tora kɛlɛ fɛ a yɛrɛ ni tora o kɛlɛ ko la ko o tigi dama de ka jihadu sara bɛ se ka caya ka tɛmɛ nin tile 10 in baara ɲumankɛla kan n'o tɛ maa minnu taara jihadu la ten e yɛrɛ jala bɔra i bolofɛn ma bɔ wali i bolofɛnw taara i yɛrɛ ma bɔ wali i taara i n'i bolofɛnw bɛɛ segira a ye ganima sɔrɔ walima i ma ganima sɔrɔ nka i yɛrɛ ɲɛnama segira ko o si tɛ nin tile 10 in baara ɲuman bɔ kuma in a b'o de fɔ sariw a yɛrɛ ma o tuma silamɛw n'a bɛ nin cogo la ni ala ye o tile 10 kɛ maa min ɲɛna ko ye arabi ala k'a fara an si kan an k'an cɛsiri ɔ ni nin fɔra mɔgɔw bɛna ɲininkali kɛ ko kuma mun kan ka kɛ tile 10 in kɔnɔ baara ɲuman dɔw yɛlɛlen don sariya ma baara dɔ wajibiya tile 10 in kɔnɔ hali n'o y'a sɔrɔ dɔnnibaaw bɛ mɔgɔw dɛmɛ kitabutigiw ye mɔgɔw dɛmɛ ka u bilasira ni baara ɲuman kɔrɔtalen dɔw ye sun b'o la ala kosuma caya b'o la sadakati bɔ b'o la o n'a ɲɔgɔnnaw nka baara ɲuman ko yɛrɛ ye min ye dɛ ni baara ɲuman ma kɛrɛnkɛrɛn waati minnu na fastabiqul khairat i k'i cɛsiri fɛn na o fɛ min mana nɔgɔya i ma i bɛ se ka caman kɛ min na i bɛ se ka caman kɛ min na e k'i cɛsiri o fɛ ka d'a kan ko dɔ ka nɔgɔ maa ma ka tɛmɛ ko dɔ kan tile 10 in dɔw bɛ sun ka taa bila arafa don la ala y'o nɔgɔya dɔw ma ɔ e ye maa ye jɔn ko ala sunko ma nɔgɔ i ma ɔ n'o ma nɔgɔ i ma ala ko suma caya a kɔnɔ ni kuranɛ kalan ka nɔgɔ i ma i ka kuranɛ kalan caya a kɔnɔ e ye maa ye i tɛ kuranɛ dɔn awa e yɛrɛ ye maa ye hali n'a fɔra i ka ala ko suma kɛ adikaru ninnu yɛrɛ i bɛ dɔ k'u la dɛ nka a fɔli yɛrɛ ka a cɛɲɛ ka a fɔ a cogo yɛrɛ la o yɛrɛ ma nɔgɔ e ma hali n'o ka nɔgɔ i ma sa e ye maa ye nin ko ninnu si e ma bɛnzema sɔrɔ u la nka tɔgɔfɔbali b'i kunna a caman ok
توريا واربيكم سركاتي بو تدو مو بورلا سيلنا كورلا مو بلا هيولا مو ببلولا مو بدمنا جامنا بدانا منسيا وكمانا إبشكا نيما يا chaya فرقو بارا نيما دي مين واتلا كتما na sheria mabara nyuma do ta tokoma ku wajibia bara nyuma ngedi minga noima ibisiga chama ngemina chama ngula la rabi fara odungeuka mami naka sarakati bodi chara kadaka alai noya kai la harani ngana wele la sarakati bo bundala adola ibi faruluka mami ni alama noya kimanga nafla siliko ngadiye ma baby silitaka joko dama do sili kanu dombila la harani sili nafla silangana welela adola ina wele ka faruluka oni mami nga nafla shunka cha awa shunka no ima la harani shunangana welela ina faruluka bana ko imbe njugodela nga mabulangulu mbole juni ode mimi siga bella jeti ka to ko mo boru bote ndoro to fara maka chambe ale ko ndabe na ma benyina tama ana sawara tak abtu lati fo sa do bina itoyi do ka ala boto be dogoda linyeti ka to ka dogoda doro buto dogoda linati fulu rebta dogoda ngambe ga lajel de dogoda li do an ina madibilay bana ni bisiga mi ge do mena do ke yanu katime ikake qaida umariyai sigina umar ko kumai wodi kon gadne barany mana katime ko beka sigidina umar akuli kulli shay'in ra'sun wa ra'sul ma'ruf ta'jilu kukmulu be febela ngulu fofe ngulu bala na ngulu borala dron kanyina ma bana ko amma barany mange ngulu ko de ki tiliafe ni bisiga minge dora shingi teliya kake ente kuma dawla hali ye wartige bi wardo dogoda kodo kama hali akacha sandan do bala kubina misri jo asebu yenga majode adota ereti jo do tayni sanjuli mina kari abengono chena mina blakata hijila sangelen date mena sa hal sa abale konoy ni ma buy kono ati boy remade kunyuma munumba kono ayubo tletan labaina kunyuma mbe mingono abo ka bo kuma dangala ka bo laydu tayere yorola ka bla bara terenka abla sahaka kabarak wa qul a'malu fasayara Allahu 'amalakum wa rasuluhu wal mu'minun ukma mi dugo ke ninga yampi anga jamana hijidin ani kerengere mamunu rebuka kibaru ya kalfale do ana amidu ka alaka tali taka sigi here la alaka noya ube bato minani ya rabbi alako noya ودعو منك يا رب على كامله ونتبارن ما منك يا رب على كامله على كانوا كش على كانوا كلش على كدانو كوكا على كانوا لبلا أبوك دينك الفعلم كوكا دناك الفعلم كوكا بارو لبا كالفعلم على يسرنا على كوكا وكسر فناي على كهير نغيوي وبيرور على كوجل بن نغيا أما على كتانو يماي على كسيغنو يماي كان أير يما سرية على كهيجي دين كلينجلي بك هيجي كحج المبرور على كلا كوتا كوني هيجي نام مننا كوسر فيت على الجنة يا ربي أنا جمنا هيجي دون على كوكا هيجو كحج المبرور نيجا سرك الجنة على كنا تورسي وشيما سرف على كنا تورسي وشيما مدينة سجلا مغان سجلا منا سجلا كتلا بارلا ولا فيالي كنما كنا جمنا كنو هيرلا أو كوهكلي تو جمنا كدوو كجمناي كدوو كوبلوي كدوو كعيروي أو كهيري بهيرا منوي ويري كاين الإسلام يوم داك وفناي دوو جابي جندودوي كوني دوو من الإسلام يوم أكوفه منو دوو ينفع ولو دمتة era hakilika jigin ka lati ka dugo bo ire yoro ka kai ko ala bi meleke bla ko nyona dugo ke e ba adola eta timne nga meleke ta bile ala boda chama ngeni mandu yide
adola e ka duwa re ti jabi ngamele ka bi mingi mele ka duwa o bi be o ti bingo bana nga hakili to nyona duwa ko la alaka bodaw kan alaka antlo magi rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين قوموا إلى